Ni ŋmɛn b'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalaliw kɛ aw ye Mali kunka ani diɲɛ fan wɛrɛw kunka. An kɛlen kɔfɛ k'a fɔ aw ye ko aw ni ɲankuma an b'a fɔ a ɲɛna fana ko nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Don nataw la an ka jamana ɲɛmɔgɔw hakilina bɛna bɔ ka bi ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɛra jamana foroba cakɛda baarakɛlaw ye ka daminɛ sibiliw la ka taa se surasiw ma. Olu denw tɔrɔmɔɲɔ dɔ na jɔ u ye u ko min ma ko indemnité hakilina do min bɔra ka bi kunnafonidilaw ni jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi Rasim Thiam ni ɲɔgɔn cɛ Maison de la Presse la Dar Salam ni o ye kunnafonidilaw tɔgɔlaso ye ɲɔgɔnkumɛ min bɛ kɛ kalo o kalo kuluba ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ka baarakɛtaw kun kan. An ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita ale ye Faransikaw ka lasigiden kura bisimila an ka jamana kɔnɔ musolaka do kuma ɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan o ye labɛn min kan ka kɛ Farafina ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ janvier kalo nata sommet Afrique France sigikafɔ min ni o fɛnɛ bɔra an ni Mamudu Kilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Algérie fabala Alger ni o bɛ ka wale bi kuma ɲɔgɔnya fanba kɛra olu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de fɛnɛ minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Kalo kalo jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi ni o ye Rasim Thiam ye ale bɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi senga kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Maison de la Presse Dar Salam ka se ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma malidenw bɛ se ka bɔ jamana ɲɛma ka baarakɛtaw kalama jamana kɔnɔ jamanadenw ye cogo min o siɲɛ kɔnɔna min kɛnɛ sigira ka bɛn ni tarata don octobre kalo tile 4 ye Rasim Thiam a da sera kɔrɔfɔ caman ma nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min jɔra mɔgɔw hakili fɛ o ye jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka hakilina kura min da maa minnu kɛra jamana foroba cakɛda baarakɛlaw ye ka daminɛ sibiliw la ka taa se cɛfini tabaw ma olu denw ka tɔrɔmɔɲɔ jɔ olu ye ni u ka ma ko indemnité o tɛmɛnen kɔfɛ Rasim Thiam a da sera fɛn min bɛnɛ ma jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ani fanga sinamatɔnw ye jɛra ka sigi min kɛ kwasada in na ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka hakili falenfalenw kɛ a da sera o ma o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka lajɛ 71 na ni o ye assemblée générale ye a yera o min fɛnɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma kɛmɛ ka baaraw minnu bolo da don nataw la jamanadenw ye jamana kɔnɔ kɔrɔfɔw la kumaba kɛra ninnu de ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara Seydou Ɲare u ka soma filɛ. Dugubla o ka fisa ni ladalawuli ye Rasim Thiam ale min jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ka babu sentigi ale ye o waleya in faamuya kosɛbɛ ka sababu kɛ sanga ani waati a ka barodalasigi ani kunnafonidila u ni ɲɔgɔn cɛ bita o tun y'a tako 9 ye. Jamanakuntigi bɛ lahala min na bi a ka ɲi kosɛbɛ a yɛrɛ hakili sigilen don ko caman bɛ jamana kɔnɔ solution bɛ ka na dɔɔni dɔɔni parce que an y'a fɔ ni san 3 in kɔnɔ ko baara bɛ ka kɛ fɛn caman bɛ ka kɛ mais u tɛ se ka ye o don dɔɔni dɔɔni de mɔgɔw b'u kun bɔtɔ ye bon n'o kun bɔtɔw daminɛla sisan an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi jamanakuntigi bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bɛɛ lajɛlen y'a ye a taara Nations Unies na a ye kuma min fɔ yen bɛɛ y'a mɛn Mali ye kuma min fɔ ye non seulement nin y'a an ka laɲini ye nin y'an jɔyɔrɔ ye a la bon an bɛ nin ɲini aw fɛ a k'o kɛ je pense que bɛɛ lajɛlen y'o mɛn Mali bɛ kuma bi mission bɛ bila en place commission bɛ bila en place réunion bɛ kɛ assemblée kɛrɛfɛ réunion minnu consacré no Mali la Ban Ki-moon bɛ na ani diɲɛ kuntigi ɲɛnɛmaw caman bɛ na i sigi ka Mali kungo fɔ ka tila k'a to Mali ta la je pense que o ye avancé ba ye nin y'an san 3 ɲinan kɔ o tun tɛ a tun bɛ décider de dɔrɔn ka bin maliyɛnw kan bi bi in na hakilisigi kuma taga segin a ye mun kɛ u bɛɛ da la kelen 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 ka taa ɲɛf'u ye ne problème bɛ a bɛ wuli a bɛ taa ɲɛf'u ye je pense que o fruits bɛ ka na kunu jamanakuntigi ni François Hollande ye ɲɔgɔn ye Élysée ye communiqué kɛ o communiqué min kɛ n b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ siga t'a communiqué la u ye mun fɔ Mali bɛ mun demander a mɛnna u yɛrɛ ko ten et il est temps o ka kɛ ten Mali ka segin fan bɛɛ y compris Kidal et le plus rapidement possible an bɛ baara min na hali ni sanjikɔrɔ baara don a nɔw bɛ ka ye dɔɔni dɔɔni Mali ma labila partenaires bɛ ka commencer ka da Mali la et fɔlɔ partenaires de kun ko k'u dalen tɛ parce que fanga fɛnw fɔ ɲɔgɔn ye o partenaires kelenw de kun ko un moment k'u dalen tɛ Mali administration ni Mali armée la an ka taa yɔrɔ dɔw la ko parce que n'an taara ye est ce que a mɔgɔ faga n'a fɛn tɛna caya sisan o partenaires kelenw ko ne Mali yɛrɛ de ma se yen a tɛ ɲɛnɛbɔ o kɔrɔ de ko baara min kɛra
a baara ye nafa sɔrɔ parce que mɔgɔw dalen don an ka militaires la sisan u b'a dɔn k'an ka militaires formelen don k'an ka militaires de bɛ se même Kidal ni an ka militaires ma segin ka t'u jɔ Kidal an balima minnu bɛ kɛlɛ la u ka kɛlɛw tɛ se ka ban an balima minnu yɛrɛ kun ko olu tɛ jamana la olu bɛɛ ko sisan jɔnga la ne Mali ma na an ka école ko an ka ji ko an ka courant ko an ka lakana ko an tɛ se fo bɛɛ ka fɛrɛ kɛ Mali ka se ka na parce que Mali de bɛ se a baara la donc je pense que o ye avancée ba de an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ka muɲu na parce que a ma nɔgɔn tuma dɔw la an bɛ fɛn dɔw fɔ o bɛ bɛn mɔgɔw bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ u yɛrɛ kan an'u ka yɔrɔw la u b'a fɔ ko ninnu kɔni b'a la ko kow bɛ ka ɲɛ dɔɔni dɔɔni mais an ka difficulté bɛ ka caya an b'a faamuya mais n'u ka muɲu parce que jamana tɛ jɔ tile kelen an bɛɛ lajɛlen b'an bolo fara ɲɔgɔn kan pour que nin kɔlɔlɔ min y'an sɔrɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ ɲuman na n'an bɔra a kɔnɔ ɲuman na an kana segin a kɔlɔlɔ sugu kɔnɔ o baara de bɛ ka kɛ jamanakuntigi b'o baara de la su ani tile aw yɛrɛ y'a ye ani parti politique bɛɛ ye ɲɔgɔn ye opposition majorité minnu bɛ majorité la minnu tɛ majorité la minnu bɛ u yɛrɛ ye ani bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ani syndicat kuntigi caman ye ɲɔgɔn ye ani diinakuntigi caman ye ɲɔgɔn ye a tɔw bɛ nalen ani caman bɛ tila ka ɲɔgɔn ye entretien direct la tête à tête la u hakilinata ye mun ye nin ko ninnu na u k'o fɔ a ye a fana k'a lamɛn parce que a b'a fɔ ko ala k'a tulo kɛ tulo kunnandi ye mɔgɔ min ko n tɛ mɔgɔ lamɛn o tɛ se ka avancer hali ni b'i ka sira kan de temps en temps i bɛ mɔgɔw lamɛn a b'i permet i ka fɛn dɔw fana i fana ka hakilinata ye fɛn dɔw ye i b'o f'ulu ye parce que olu fana b'i bisigi ni fɛn dɔ ye ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ se ka na contre la président de la république y'o daminɛ a bɛna continuer o la parce que waatiw sera pour que baara minnu daminɛla duguma o baaraw o yiri minnu danna nin y'a kalo damadɔ ye nin y'a san damadɔ ye o yiriw bɛ k'u kun bɔ a ma se an ka fruit dun fɔlɔ an ka jiridenw dun mais a yiriw bɛ k'u kun bɔ n'an bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ k'u sɔn ka ɲɛ a yiriw bɛ bonya rapidement. Ni sigili kɔnɔntɔnnan in senfɛ Racine Thiam a da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛn minnu somɔgɔw tora faso kumabɔli la sɔrɔdasi b'o la sivili b'o la olu bɛɛ lajɛlen ka waleyaw bɛna ta ka don ba la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Et puis n bɔra crise la sisan n'a bɔra ko bɛ se ka 2000 milliards créer a yɛrɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔ ka wari t'o la n'i ko ma ko rien ne va bon population b'a lamɛn si rien ne va ou si il y a des choses dɔw bɛ yen olu tɛ ka kɛ ka ɲɛ an m'o fɔ k'a fɔ fɛnɛ ko tout va bien an fɛnɛ t'o fɔ gɛlɛyaw bɛ yen président yɛrɛ ko gɛlɛyaw bɛ yen an ma se ka ko dɔw kɛ k'a fɔ ko a kɛli nɛgɛ t'an na o tɛ waati n'a gɛlɛya y'a to an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ président bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ a ma se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'i bɛ se k'i sigi ko Mali la ko 3 ans ko foyi ma kɛ et 3 ans fonctionnaire ma deli k'a fɔ k'ale ka sara bila la retard la o bɛ sara entre les 22 et les 24 et 3 ans an ye président Amadou Toumani Touré a m'o kɛ bɛɛ y'a félicité an bɛ segin k'a félicité an m'o faralen y'a kan prise en charge universelle an ka gouvernement in bɛ k'a kɛ pour que denmisɛnninw ka se ka ta en charge école la dɔgɔtɔrɔso la sans que u ka fɛɛrɛ bɔ o daminɛla Mali la yan mɔgɔw tɛ k'o kuma fɔ pupille de la nation n y'a kuma fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛna k'o kun ye ko an balima minnu bɛ sa dɔw b'u to u bɛ sa n'u sara kalo 2 kalo 3 u bɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ u denw yɛrɛ bɛ taa école la cogo min mɔgɔ t'a dɔn fo ni balimaw y'u jɔ n'u ye olu m'o kɛ o président Ibrahim Boubacar Keïta y'o kɛ k'a dɔn an bɛ kɛlɛ mun na f'an ka hakili to minnu bɛ sacrifice kɛ jamana ye u kɔ ka na ɲani a y'a instauré pupille de la nation jamana de bɛ n'i jɔ n'u denw ye f'i ka se san 18 ma hali n'i sera san 18 ma mesure bɛ yen komi e fa de sara Maliko la i ka privilégié fɛn dɔw la n'o ye baarakow ni fɛnw ye parce que aw bɛ suivi de kɛ mais aw ka école ko aw ka furakɛli ko aw bɛ si yɔrɔ minnu na o état de bɛ n'i jɔ n'o bɛɛ ye Jose mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fɛn ma kɛ an b'a to population bolo n'a waati sera u k'a fɔ mun ɲɛna mun ma ɲɛ mais foyi ma ɲɛ je pense que o ye politique kuma dɔɔni ye mais politique fana ye politique ye u b'u ka rôle la f'olu ka fɔ de k'a foyi ma ɲɛ pour k'u ka espérer k'u bɛ na sini mais moi je pense que bɛɛ k'i ka rôle kɛ bɛɛ k'i ka baara kɛ an ka baara ye de k'a fɔ a ye an ye nin kɛ an ye nin kɛ an ye nin kɛ mais nin ma ɲɛ an sɔnn'o ma
mais n'ulu ka baara ye de k'a fɔ ko foyi de ma kɛ mun ɲɛna olu de y'o responsable ye mais c'est la loi de la démocratie aussi. An b'a ladɔnnen k'a fɔ ko a ka nin baara ɲuman n'o ye sanga ani waati ani kunnafonidilaw ka baroda sigi jamanakuntigi ka cakɛlenw a n'a ka kɛta nataw kan ko o ye fɛn ɲumanba ye ni kunnafonidila bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara la. Kuluba ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔngon bɛ min ni a filɛ nin ye sen na kunnafonidilaw yɛrɛ hakilina ye mun ye a ko kunga Amadu Kamara ani a ka kuma galamani ni a ka jatala Sedu Ɲare sera kunnafonidila dɔw ma k'olu da sumusumu u ka se k'u hakilina fɔ a ko kunga o fɛnɛ filɛ nin ye. N bɛ Kuluba masakɛ bɛ san n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a fɔ a ka hakili ɲuman na sabu nin ye fɛn min b'a to an minnu ka baara ye kunnafoni di ye alors kunnafoni ɲuman an ka se k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se k'a sɔrɔ olu bolo o de ye kunnafoni ye sinon a tɔ bɛɛ ye ŋunuŋunu ye bon hakili la nin ye fɛn ye ale de nana n'a hakili ɲuman ye sinon faama minnu tɛmɛna ɲɛ mɔgɔ tun b'u kɔrɔ min ka baara ye ka communication ka se ka a ka hakilina lase mɔgɔw ma mais u kun t'a kɛ tan mais ka kalo o kalo ka journalistes wele ka kibaruya di u ma u ka hakili falen falen kɛ ɲininkaliw ni jaabiliw kɔnɔna la o ye fɛn ye fɛn min kan ka fɔ ka a fɔ a n'a fɔcogo la parce que hakili ɲuman don hakili ɲuman min kan ka sankɔrɔta min kan ka senkɔrɔma don ne kɔni ka faamuyali cogo la vraiment a ka fisa a b'a to mɔgɔ bɛ bɔ ko kalama anw minnu ye kibaruya dila an bɛ bɔ ko kalama an minnu fana bɛ kibaruya lase maliyɛnw ma maliyɛnw bɛ bɔ ko kalama. Bon, rendez-vous avec Kuluba n'i y'a jateminɛ n'i y'an b'a 9e édition na a daminɛ a kun ma nɔgɔn don min an welela Racine caman nana kuma f'an ɲɛna an y'an sigi ka lajɛ mais an yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛna se nin stade la mais komi mɔgɔ min don kunnafonidila yɛrɛ don à chaque fois n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hali an minnu ye journaliste ye a b'i bila en l'aise d'abord a bɛ style dɔ b'a bolo vraiment c'est très intéressant. Deuxième édition, troisième édition, quatrième édition, aujourd'hui an bɛ 9e édition na remarque fɔlɔ ye mun ye édition ni sali yɛrɛ jateminɛ n'a fɔra ko rendez-vous avec Kuluba jama bɛ na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ émission yɛrɛ mun don a ka di presse ye mais n'i y'a jalen presse ye mɔgɔ min fana b'a animer o de don parce que mɔgɔ min b'a animer mɔgɔ don a ti yɛrɛ bonyaba t'a la a y'a jira an na k'a fɔ a y'an dɔ de a y'a jira an na k'a fɔ ale yɛrɛ b'a an ka domaine na bon tabu tɛ anw n'a cɛ o yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ vraiment a bɛ se ka kuma ni président tɔgɔ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni difficulté dɔ ye et rendez-vous avec Kuluba aujourd'hui a kɛra sababu ye mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ et président de la République ka baara yɛrɛ taabolo ye mun ye mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ président de la République hali agenda min b'a bolo Kuluba parce que bɛɛ tɛ chance sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ président ye don o don bɛɛ tɛ chance sɔrɔ k'a fɔ k'i ni président bɛ sigi k'a bɛ kuma mais rendez-vous avec Kuluba a bɛ anw fana journalistes permettre k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'an m'a faamu fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ ŋunuŋunu kuma la a bɛ kɛ sababu ye Racine Thiam n'a ka équipe olu bɛ journalistes kunnafoniya u labɔ a kalama n'i y'a jateminɛ hali an bɔra édition min na sisan a ye président ka agenda fɔ a y'a fɔ a ɲɛna dimanche nata in na ko Allemagne ka premier ministre k'a kan ka na Angela Merkel tiɲɛ don anw bɛ se k'a mɛn ŋunuŋunu na mais n'a bɔra ale da o ye confirmation ye n'i y'a ye a seginna président ye baaraba minnu kɛ depuis a sigira san 3 kɔnɔ tiɲɛ don journal dɔw y'a fɔ mais a bɔra ale mun da a b'a to mɔgɔw bɛ walan fɛn dɔ la i n'a fɔ n y'a fɔ tubabukan na cogo min an bɛ se ka satisfait dɔɔni a la parce que au moins a kɛra sababu ye k'a dɔn fɛn minnu bɛ kɛ fɛn minnu bɛ fɔ mais halisa fɛnni dɔ bɛ yen i b'a dɔn k'a tɛ se k'olu fɔ parce que on dirait que ale bɛ baara mun na chef de fana b'a la ɲɛmɔgɔ b'a la a tɛ se k'i permettre ka don kuma bɛɛ la k'a fɔ ni u sera ka fanga d'a ma ka pouvoir d'a ma ka indépendance d'a ma fɛn dɔw bɛ yen nɔ an bɛ jamana min kɔnɔ kunfin jamana de don ni n ko kunfin jamana don bɛɛ ma taa école la kuma dɔw bɛ yen n'a bɛ ŋunuŋunukan fɔ ni sanfɛmɔgɔw m'a fɔ a tɛ faamu wa a bɛ to fɔ ŋunuŋunu kuma a bɛ dugu minɛ n'a pouvoir sera ka fanga d'a ma
a ka se ka kuma caman walawala mɔgɔw ye o bɛ se ka ɲɛ a ko la. Faransikaw ka lasigiden kura an ka jamana kɔnɔ musolaka don min bisimilala minisiri ɲɛma Modibo Keita fɛ min ye lasigiden muso ye u k'a ma ko madame Evelyn ale bɛ na u ka lasigiden nɔna min kun ye cɛlaka ye ani minisiri ɲɛma Modibo Keita ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan o ye ɲɔgɔnkunbɛn min bɛna kɛ Faransi ani Farafinna ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ janvier kalo nata labɛn minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin o ma o tɛmɛnen kɔfɛ bɛnkan min bɔra sigila sigi min kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie fa bala Alger ni o bɛnkan walili bɛ senna bi kuma ɲɔgɔnya fanbaw bolila olu de kan ka walawalalibaw bɛ kɛ an ye a ko kunga maa min bɛ Tata Touré don. Faransi ka jamana lasigiden kura min nana an ka jamana kɔnɔ ani an ka jamana premier ministre ye ɲɔgɔn ye n'o ye Modibo Keita ye u ka ɲɔgɔn ye okumu kɔnɔna na u da magara ko caman na i n'a fɔ sommet Afrique Faransi min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ processus de paix o min ye Mali jamana ka kobaw la belebelebaw dɔ ye fo ka taa se baara ɲɔgɔnya min n'o bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ nafa sɔrɔ sira baara minnu n'olu bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ yiriwa siraw u ka masala bolila nin bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se politiki ko nasiraw ma ɲɔgɔn kunbɛba min n'o bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ n'o ye sommet Afrique Faransi ye Faransi jamana ka lasigiden kura y'a yira k'a fɔ a hakilila tigɛlen don o bɛna kɛ kɛcogo ɲuman kɔnɔ sabu ka d'a kan baara bɛ ka taa taabolo minnu na o taabolow ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ ko wɛrɛw bɛ yen minnu kan ka kɛ hali bi a y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ a bɛna kɛ wasa ye fɛn min ye accord de paix ye a y'a yira k'a fɔ olu ka fara Mali jamana kan u bɛ baara ɲɔgɔnya la o kadara kɔnɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o taabolow ka ɲi o misaliya surumanin dɔ ye ale yɛrɛ ye nali min kɛ Mali jamana kɔnɔ ale kunbɛnna ni teriya ani bonya ni karama ye bɛɛ lajɛlen fɛ a tilala k'a yira k'a fɔ ale bilala ambassadɛri min nɔ la Mali jamana kɔnɔ n'o ye Faransi jamana lasigiden kɔrɔlen min kun bɛ Mali jamana kɔnɔ o y'a yira a la k'a fɔ u kun ye bɛnkan minnu ta u tɛmɛna o bɛnkanw bɛɛ lajɛlen kan sabu ka d'a kan Faransi jamana ye euro wari miliyɔn 600 bila Mali jamana ka bolo kan u ka baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ Mali jamana bɛna baara kɛ ni nafolo min ye o min bɛna kɛ sababu ye Mali jamana ka baara kɛ ni san 3 laban in kɔnɔ ni musaka ninnu ye fɛn min ye baara ɲɔgɔnya ye hali bi o bɛ ka tɛmɛ u ni cakɛda dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana kɔnɔ n'o ye Faransi jamana ka cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don yiriwa sabatili ma wa baara ɲɔgɔnya b'u ni Union Européenne cakɛda dɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Mali jamana ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ gɛlɛya tɛ Mali jamana fanfɛ baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ o kama ale bɛna tugu ɲɔgɔnya de kɛ baaraw la baara minnu kɛra ka tɛmɛ ale baara ɲɔgɔnw fɛ n'o ye Faransi jamana lasigiden kɔrɔ ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ gɛlɛya tɛ ambassadɛriw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ale bilala lasigiden min nɔ la o ye baara kɛ bɛɛ lajɛlen ye wasa sɔrɔ u ka baarakɛlenw na wa fɛn min ye ale yɛrɛ ye a bɛna jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ togo min na a bɛ se ka baara ɲuman kɛ i n'a fɔ Faransi jamana lasigiden kɔrɔ ye baara ɲuman minnu kɛ ka kunnawolo sɔrɔ wa fɛn min ye ale yɛrɛ ye a bɛ n'i cɛsiri togo min na a fɛnɛ bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ a ka baarakɛlenw na i n'a fɔ Faransi jamana lasigiden kɔrɔ ye wasa sɔrɔ a ka baarakɛlenw na togo min na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali polisiya ka don gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛnamaya a sigilen kɔfɛ senkan san 50 ani san 6 octobre kalo tile 4 a ɲɛnamayara an ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna école de police la a bɛ kɛ sababu ye min ye polisiw ani u bilakun ye maa minnu lakanani ko ye sigidadenw ni olu ka se ka bɔ ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn ka cogoyaw sidɔn u ko min ma ko journée portes ouvertes o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni di kɛnɛw bɛ sigi kunnafoni dinaw k'olu ladɔnniya polisiw ka baaraw taabolo kunga ani danfara min bɛ bi polisiya ni kunungo polisiya ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaa minnu sɔrɔla baaraw la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ polisilakaw ka nin don gɛrɛngɛrɛnnen octobre kalo tile 4 ɲaɲani don nisɔndiya don ka mi aw ladɔnniya fana k'a fɔ san 1960 de octobre kalo tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana kɛlen kɔfɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta maa minnu kɛra tutigɛbaw ye olu ye a ɲini o don polisiya ɲɛmaaba fɛ min kun ye Faransi ka den ye an ka jamana kun bɛ wele don min na ko Sudan ko lɛni u yafalen don a mɔ baaraw bɛ se ka ɲɔngiri yan a y'a min ye Faransikaw ka commissaire divisionnaire ye ale ye jɔnjɔ latɛmɛ maa min mɔ Maliden la o ye
officier de police Mahamana Touré ye ale kɛra polisiya ɲɛmaaba ye an ka jamana kɔnɔ o don a y'a bi bi in na kunnafoni kɔni ye a jira kɛnɛ in kan k'a fɔ min ye polisiya ye a bɛ ka ɲɛta sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana kɔnɔna lakanani minisiri a y'a ale ka kɔrɔfɔ fanbaw la a y'a yira k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in de bɛ kɛ sababu ye polisiya yɛrɛ ka sidɔn jamana de fanba fɛ barisabu ka da kan ni ye polisilakaw ye bi b'a ye k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ fan caman fɛ k'a daminɛ maa minnu ye walejugutigilamaw ye olu kɛlɛli k'u minɛ k'u lasago fo ka taa se bamanciya walew olu kɛlɛli ma u ka baara dɔ ɲɛsinmɛ nin bɛɛ lajɛlen ma wa nin bi tile gwɛlɛyaw minnu ni a y'a o bɛ ka diɲɛ lasɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen la ko an ka jamana polisilakaw bɛ k'u seko fɛnɛ kɛ a gwɛlɛya wulili la ka bɔ jamanadenw kan wa a bɛ kɛ sababu ye fana jamanadenw ka se ka polisilakaw ka baarakɛtaw k'u sidɔn u bila kun ye olu minnu lakanani ye u kan ka jɛ ka u tɛgɛ di u ma cogo min k'u dɛmɛ ni kunnafoni dili ye u mɔ walasa u ka baara bi nɔgɔya u bolo o bɛɛ lajɛlen bi walawala u ni sigida denw ni ɲɔgɔn cɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sen fɛ an ka minisiri min ɲɛsin bɛ musolaka den ani denbaya ka kisaw ma olu kɛ mɛ ka baara dɔ boloda min ye kalo 12 baara ye baara in ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye an bɛ se k'an ka sigidaw k'olu lakana k'u saniya cogo min na u k'a ma ko gérons notre commune cas de l'assainissement a y'an bɛ ladɔnniya k'a fɔ sɛfɛwari miliyari 1 ɲɔgɔn na a y'a baara bolodalen a musaka bɛ bɛn o de ma a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dusu de don jamanadenw kɔnɔ sigidadenw kɔnɔ sigida la walasa u bɛ se ka heri kɛ sigida a lasaniyali kan min bɛ se ka to an bɛ se ka ye yɔrɔ la yɔrɔ min ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa an bɛ se ka kisi fana ka bɔ banaw olu tɔɔrɔ ma ka sabu kɛ nɔgɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mali jamana duguba kɔnɔna caman dɔn kun bɛ ni fɛn min ye don dɛmɛnenw na ni sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ furanw bɛsɛya baaraw olu kun bɛ kɛ forobaya nasira la o caman ɲɔngirilen don bi o tɛmɛnen kɔfɛ ɲama minnu ni olu bi bɔ bi olu ɲamaw caman kɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ cɛcogo tɛ ka se ka sɔrɔ olu la wa kɛmɛ sababu ye ka gwɛlɛyaba lase malidenw ma o kumana ni hakilina in de bɛna kɛ sababu ye ka se ka o gwɛlɛya wuli ani ka labanna ka sigida denw fana ka se ka u dusu lamin ka taa ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna baara ye min ni a nafa ka bon sigida bɛɛ lajɛlen ma minisiri min ni a ɲɛsin bɛ balaka denbaya ani den ka kisaw ma ale ye a jira k'a fɔ hakilina in kɔni olu kɔni ye a jujɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don a da fɛ o de kosɔn Bamakɔ maa ɲɛmaw olu y'a jira k'a fɔ u ye nisɔndiya sɔrɔ baara in na wa baara in yɛrɛ a bɛna kɛ sababu ye ka janvier kalo nata ɲɔgɔn bɛba min bɛna kɛ farafinna ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ Mali faaba la Bamakɔ a bɛna Bamakɔ ɲɛda fɛnɛ saniya kalo 10 lade bolodalen don a baara kɛli la wa ɲɛsinnen don Bamakɔ sigidaw ni o ye district ye ani Kati cercle ye a ɲɛsin bɛ olu de ma o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma an b'a daminɛ farafinna kɔnɔ min ye Usumani Sogore ye ale bɛ walawalali kɛ an ye o ko kunkan Burkina Faso jamana kɔnɔ tasibila ani hakilijigin min jɔra jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ tɔgɔ la kapitɛni Thomas Sankara n'ale fagara octobre kalo tile 15 san 1987 waatiw la o tasibila so in kolomɔ karila ka bɛn kari ma octobre kalo tile 2 Wagadugu kɔnɔ ni tasibila baara in ka ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ ma a hakilinaw bɔra Burkina forobatɔn yɔrɔ la société civile nin kolomɔ karili baara in senfɛ maa 2000 ɲɔgɔnna bɛɛ kɛnɛ sɔrɔ aya ka bɔ Burkina Faso kɛrɛfɛ jamanaw caman kɔnɔ ani ka taa se u ka minisiri ma u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsi seko ani dɔnko ɲɛnamayali ma ministre de la culture Tayiru Bari ale ye kɛnɛ in sankɔrɔta ka ɲɛsi cɛkɔrɔba ani denmisɛnw ma minnu ni Thomas Sankara bɛɛ bɛ hakilina kelenw na o kɔrɔfɔw senfɛ a y'a jira ko maa minnu kɛra sababu ye ka Thomas Sankara fa a misali bɛ n'a fɔ ni maa min ye jiri tigɛ ka ɲina a gili kɔ ko bɛɛ dun b'a kalama k'a fɔ Zirasu n'a ka bonya bɛɛ a fanga ti dɔwɛrɛ fa dili kɔ o b'a jira ko Thomas Sankara a b'olu cɛla wa maa don mun ti sa sabula ka kɛɲɛ ni a ka nɔtɔlenw ye dugukolo kan N'Awa Doumbouya ka bɔ Mali la ale yɛrɛ bonyamasegin kɛnɛ in senfɛ ka fara kɛnɛ in yɛrɛ labɛnba ɲɛmɔgɔ kan président du comité du mémorial ni don tɛmɛnenw na ale kun ye Thomas Sankara ka ministre dɔ ye ministre mun ka baara bɛ ɲɛsi kɛnɛya sabatili ma ministre de la santé kɛnɛ in kun denfaya dilen don Ghana jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma
Jerry Rawlings ale mun kun fɛnɛ ye Thomas Sankara teri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye a ye a jira a ka kɔrɔfɔw senfɛ ko ni bonyamasegin baara nunu ka ɲɛsi Thomas Sankara ma a n'a ka kan wa a ka hakɛ dɔ yɛrɛ kun don ka ɲɛsi Burkina jamanadenw ma an b'aw ladɔnniya ko Burkina ma ɲɛmaw u ko musaka min kan ka don ni tasibilaso in barali senfɛ a bi surunya sefa wari miliyari 5 la o sira ka dɛmɛ dayɛlɛnnen don ŋaniya ɲumantigi bɛɛ ye Maroc jamana kɔnɔ layidu kan bɛ muso tan min ani banbaci jɛkulu État islamique ni ɲɔgɔn cɛ n'u kun labɛnnen don ka wulikajɔw kɛ atanta jamana kɔnɔ tigɛkɛr'u la tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 3 Maroc lakanabaaw fɛ o finitigilaka nunu ni nin waati laban nunu na u kɛmɛ ka cɛsiri sɛbɛkɔrɔ kɛ yaasa ka banbaciya walew kɛlɛ nin bɛ kɛ a siɲɛ gale Maroc jamana ka tigɛ kɛ banbaciw la banbaci mun n'a bɛɛ lajɛlen ye musow ye labɛn kun sabatilen don ni muso tan nunu bolo ka wulikajɔw kɛ mun bɛ kɛ sababu ye u ka maaw fa k'u yɛrɛ fa nɔfɛ attentat suicide jamana fan caman kɔnɔ wa u kun ye sɔrɔli kɛ minɛnw na ka ban minɛn minnu bɛ wele ko ceinture explosive mun b'a to u bɛ taa pɛrɛn adamadenw cɛla ka kɛ ni kunnafoni ye minnu sɔrɔla ka bɔ u ka minisiriso yɔrɔ la u ka minisiriso min ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔna labɛnniw ma ministère de l'intérieur a ka kunnafoni y'a jira ko ni muso damadɔ ninnu ni Maroc banbaci caman tigɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo o maa laban minnu donna banbaciya walew la Daesh an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni banbaciw u minɛna Maroc finitigila ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de fɛ unité de lutte n'a ka baara bɛ ɲɛsin banbaciw kɛlɛli ma wa a sigira sen kan waati kungurunin kɔfɛ État islamique banbaci jɛkuluko daminɛlen kabini o kɛra bɛɛ Maroc kɔni bɛ ka minɛli sɛbɛkɔrɔ bonya ka ɲɛsin Daesh kanubaw ma Maroc jamana kɔni bɛ fɛn fila de laɲini bi lakana sabatili ani ka se ka kunnafoni jɛlen di silamɛya kan o y'a to bi a ka se ka fɛrɛ dɔw labɛn a fɛ banbaciw kama mun kɛra sababu ye ni san 5 laban in kɔnɔ ka banbaciw bare u ka walejugu kɛli la jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 3 Itali jamana y'o kɛ tasibiladon ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu jikan tora Lampedusa kan ɲinan ye a san 3 ye kulunba dɔ yɛlɛmala ni tungaladenw ye mun sen fɛ maa 360 bɔnɛna u nin na yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ Sicile woroduguyan fan fɛ Itali jamana kɔnɔ o ɲɔgɔnna kasara wɛrɛ kun na tungalatalaw sɔrɔ dɛmɛ sera ka don minnu ma teliyala tɛnɛndo octobre kalo tile 3 dɛmɛ sera ka don maa 5,600 ma ka bɔ kulun caman yɔrɔ la olu mun tigiw ka baara bɛ ɲɛsin adamadenya sinsinni walew ma kulunba dɔ bɛ wele ko Aquarius ale ye baaraw dabɔ kabini dugujɛda waatiw la 5h30 o kulunba in kelen ye heure 7 de ta yaasa a na se ka dɛmɛ don maa 720 ma ni 200 b'a la minnu ye denmisɛnnin ye wa a fan caman ka bɔ Eritrea jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔnna baaramakɛ fɔlɔ kuluntigiw fɛ Mediterranée sanfɛ mun kɛra sababu ye ka alamadenw ni kisi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o tɛnɛndonya in dɔrɔn na Tripoli ba sanfɛlaw kan yɔrɔ 12 de kun bɛ tungalatalaw laɲinina k'u ni kisi yɔrɔ minnu na wa o jate cayali o tɛ barinako ye sabula maa minnu bɛ ba ninnu latigɛ ni tungalatalaw ye u y'u labɛn ka ba ka ɲamajɔli kɔnɔ k'a sɔrɔ k'u ka baaraw dabɔ Tirkikaw fɛ u ka finitigilaka maa 12 olu bɛɛ lajɛlen bɔlen do bi u taabolo ka jamana kɔnɔ k'o sabu kɛ ko jɛka baara dɔw tɛmɛna u ni jamana wajulukɛla kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ Fethullah Gulen n'ale jalakilen do bi jamana fɛ k'a fanga jasoli baaraw labɛn juillet kalo tɛmɛnen waatiw la ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye mun sɔrɔla ka bɔ lakana tigilamaw ka yɔrɔ la o kunnafoni y'a yira ko finitigilaka 12,801 mun jalakilen do olu cɛla 2,523 olu ye jɔrɔbatigiw ye wa lakana tigilamaw ye ni kunnafoni in bila jamana kelen kɔfɛ ka dɔ fara état d'urgence kuntala kɔ ni tile 90 ye n'o sigira sen kan kabini fangajaso waatiw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o fangajaso min n'a ma siraw sɔrɔ ni a turu tara ka di Fethullah Gulen ma n'ale bɔra jamana kɔnɔ ka taa Amerikikaw fɛ kabini san 1999 waatiw la kabini o kɛra bɛɛ Turki maa ɲɛmaw kɔni bɛ ka minɛli sɛbɛkɔrɔ guwan a kanubaw la ka bɔ jamana cakɛda bɛɛ kɔnɔ lakana sira armée police kiiritigɛlaw magistrature administration jamana cakɛdabaw kɔnɔ éducation école karamɔgɔw hali ka taa se jamana kɔnɔ maa minnu ka baara bɛ ɲɛsin kunnafoni ɲɛɲininiw ma u ka service de renseignement maaw k'a kɛ ni kunnafoni ye mun bilala jamana fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen maa 32 olu minɛna k'olu datugu wa maa 70 bɛ yen minnu ka ko bɛ sɛgɛsɛgɛli dangan kan
ka jɛnselegɛnani kunnafoniw dafa Kongo Kinshasa-kaw ka jamana ɲɛma Joseph Kabila maaw siginkunbɛ ka fɛn min lamɛn ka bɔ a yɔrɔ a y'i damaga a la ka bɛn ni tarata don octobre kalo tile 4 ye Tanzanie faaba la a ka bɔɲɛ dɔ senbɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a ka manda bɛ dafa ka bɛn ni ɲinan nza ye a man k'i kanbɔ bilen jamana kuntigi kalataw kan ka labɛn Joseph Kabila a y'a jira ka dantigɛliw la Swahili kan na ni o ye kan ye min bɛ fɔ Kongo Kinshasa ani Tanzania bɔ mun ye k'a fɔ kalata in a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ ɲina a bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ a mɔ ka kɛ san wɛrɛ wali kelen san wɛrɛ kɔta a y'a kɔrɔfɔ in kɔni kɛra sababu ye ni ka daba kɔni wuli Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ barisabu ka da ka fanga sinamatɔnw kɔni bila ma u bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gannen don jamana ɲɛmaa Joseph Kabila dun ka kuma man diya kosɛbɛ kɛnɛ kan a ye nin dakuru ɲɛ kelen min kɔni fɔ o kɛra sababu ye ni ka min ye maa caman ye k'olu kɔni kɔnɔ gwa jamana sariya sunba dun gɛnbɛ ka jira k'a fɔ sariya yɛrɛ la a ka manda bɛ ba ka bɛn ni ɲinan za ye a man ka a k'i kanbɔ bilen wa jamana kuntigi kalata kan ka labɛn nka Joseph Kabila tɛ ka se ka hakilinatigɛ di fanga sinamatɔnw ma k'a fɔ a na se ka kɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye maa miliyɔn da ɲɔgɔn na ye maa kuraw la kalatalaw la olu de sen bɛ kalata ye olu tɔgɔ kan ka don kalata sɛbɛnba kɔnɔ o baaraw ma kɛ fɔlɔ nka jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kɔni a tɛ ka se ka kunnafoni jɛlen kɔni di fanga sinamatɔnw mɔ kalata in yɛrɛ a kɛli a n'a kɛbaliya kunga a kɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni don bugu kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ desanburu kalo tɛmɛnen ɲɔgɔnkunbɛba dɔ kɛra diɲɛseleke naani binaku ka Faransi faaba Paris kɛrɛfɛ min ɲɛsinnen kun don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli mɔ walasa min ye gazikuru filitaw dɔ bɛ se ka bɔ olu la jamanaw fɛ setigi jamanaw na minnu ni olu ye izinibatigiw ye ni olu bɛ ka waati tiɲɛni o bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni ja banbaliw ni sanga ni waati jilahaw tanɛw bɔcogo juguw fɛnɛ ye ka ɲɛsin diɲɛ mɔ ka diɲɛ kɛ gwɛlɛya yɔrɔ ye aya o ɲɔngumɛba min ni a kɛra a donni kama maa 200 ɲɔgɔn na n k'a fɔ jamana 200 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen kun jɛna ni a ye k'a fɔ sariya ka ta walikelen bɛnkan ka wale bɛnkan min ni o bɛ dɔ bɔ gazikuru filita hakɛ la ka se ka dɔgɔya ka na ni a ye walasa fundeni fundeni baraka bonyani a kana tɛmɛ degré 2 kan gazikuru filita kana tɛmɛ degré 2 kan don nataw la a ka nɔgɔya ka tɛmɛ o bɛɛ kan ka taa kɛ 1 ngɔri 5 ɲɔgɔn na ye wa nazarala tɔnba Union européenne tarata don octobre kalo tile 4 olu ka wasablo parlement européen sigingɛnw bɛ ka olu fɛnɛ minnu ma kɔnɔ olu fɛnɛ y'u bolo kɔrɔta kalata dɔ senfɛ k'a fɔ u jɛnnen don ni Faransi faaba ɲɔgɔn bɛ bɛnkan ye a ka wale dɔ ka bɔ a la ka bɛn ni nin hakɛ in ye olu fɛnɛ jɛnna ni a ye a ya min ye jamana minnu ni olu ka maa bɛ wasablo kɔnɔ 110 ɲɔgɔn na olu minnu ni u y'u bolo kɔrɔta aya 38 olu y'a yira k'a fɔ olu ma jɛ ni a ye 110 u y'a yira k'a fɔ a ka di u ye 31 olu ko aya kuma tɛ u fɛ an bɛ abladɔnya k'a fɔ nazarala tɔnba jamana 28 gɛlɛn min filɛ nin ye ka jɛ ni bɛnkan ɲɛsa aya bɛna kɛ sababu ye juma nata aya se ka kɛ ni a ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na ka taa bila ye aya a bɛ se ka don bala cogo min nin b'a jira k'a fɔ laɲini min ni o kun gɛlɛn kun don k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn a ka se ka don bala aya fo ka sɔrɔla 100 sarala 55 jamanaw na olu jɛnnen don ni a ye nin bɛ se ka o laɲini de sabati an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛbɛnburu kalo tile 21 tɛmɛnen jamana caman bɛ minnu ye setigi jamanabaw ye olu minnu fɛnɛ mɛnnen kun don ka jɛ ni a ye olu caman jɛna ni a ye i n'a fɔ ayiwa minnu ye waati yɛrɛ cɛman ŋanaw ye ni u ka izinibaw ye ka daminɛ sini na barisabu ka da ka 100 sarala ale ka sisikuru ni gazikuru filitaw aya o bɛ t'i jɔ 20 ɲɔgɔn na 100 sarala Amérique ta ye 18 ye aya min ye septembre kalo tɛmɛnen ye olu jɛna ni a ye yanni G20 yɛrɛ ɲɔgɔn bɛ cɛ Inde jamana min da ye 4 ye o fɛnɛ jɛna ni a ye jɔ furanjɛ tɛmɛnen kunjɛtɔ nazarala tɔnba Union européenne jamana 28 bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu ka gazikuru filitaw 100 sarala 12 don olu fɛnɛ jɛngo min ye ni a ye a n'a kɛ sababu ye sa don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna don kalo nata waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ɲɔgɔn bɛ min kan ka kɛ Marrakech aya u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni hakilina ye hakilina min ni o ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye ni o ye an ka lajɛ ka dɔbɔ waati a tiɲɛda la ni an kɛwalew ye an ka subahana mansiw ye min bɛ se ka to maa minnu ni olu bɛ fɔ an kɔ don nataw la dugukolo in kɔ kan u ka se ka fɛn sɔrɔ an kɔ ka se k'u ka maaya kɛ a kan ka sɔrɔ a y'a bana jugu olu ani bana sidɔnbaliw ma se ka u ka adamadenya buruja
Ami awladɔniya k'a fɔ Camerounikaw ka ndolatila kɔrɔ ni o ye Rigobert Song ye dimanche tɛmɛnen ale kɔni kun bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ a kun tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa caman kun jɔrɔla ni a ye Camerounikaw ka ndolati jɛkulu o jalatigi kɔrɔ fɛnɛ don a si bɛ san 40 na bi Rigobert Song a bilama Camerounikaw ka lapitanizo min ni a dan bɛ ye faaba kɔnɔ Yaoundé o ɲɛma o y'a yira k'a fɔ a bilama alhamdulilayi barisabu ka d'a kan a ɲɛma tigɛ n bɛ wa min ye diɲɛ selikɛnɛni ndolatilabaw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an yɛrɛw ka jamana den Samata Sɛgɛkɔrɔ Frédéric Oumar Kanouté ale ye bataki dɔ sɛbɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a balimakɛ Rigobert Song ma a n'a ka denbaya ka labana ka dugawudon kɛ a ye yarabiyama a bɛ se ka wuli ka jɔ a senkun kan ka kɛnɛya gɛjɛgɛjɛ cogo min u yɛrɛw ka ndolatilaba min fɛnɛ bɛ yen ni o kɛra jalatigi ye Rigobert Song yɛrɛ nɔna Eto'o fils Samuel ale fɛnɛ ye bataki bila kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni o ye page Facebook ye ka jira k'a fɔ a bɛ dugawudon kɛ ka ɲɛsin Rigobert Song ma a kɔrɔkɛ walasa a bɛ se ka jɔ a senkun kan bi na Rigobert Song a kɔni bilama sɛbɛkɔrɔ lafiyalen don a ɲɛma tigɛlen don o ye kunnafoni duman ye o de fana bɛ danzigi bamanankan kunnafoni na min baara la ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman boli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Chérif Laté bamanankan kunnafoni na aw ni ce aw ka matarafali ni aw ka ɲamadali la aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma